Maliko kan anga folbe bela jele bi amina kibram na sauma ode nyina san hijiko ko o latigela kerengere ne ala malita ko nyina hiji wari o bena damine million saba aleni wakeme ani wabi shegina ni oye 3 million 900 mille kibram salama ulugo na yire ga fo ko malla furuba chake rom kon be hiji ko wunyema ni oye maison du haji ulugo ne kibara jonjon do soro mali hiji ko kan ni ka bela jele kon la donya ka fo ko nyina hiji wari munu kon beta jamana o ka bolukan ko oye 3 million 900 mille ni oye million saba aleni wakeme ani wabi shegi ko mun koni yara koni fene soba mun koni fene be hiji tagala be ni oye kere mogoye ko ulu yara koni fene ka hiji wari oye million nani aleni wakeme ni wa mugayen kawla dona gafo ko nyina hiji wari ko asongo yele kun ko o koni kunte doere ko sabla ko sharia chamon ne talendo hiji ko la nyina ko kerengere ne ala ko hiji dembe la jele ko ka coronavirus ka o vaccin ke sonu ukata ko wa ko o yara fena ko fe ko ni hiji de kelele na bela jele ko ka test doke ni oye test PCR ko wa o yara fena ko fe ko madina aleni arafa ko hiji de ngulu ko ka chimseni munun ko ka ke ko do farala o somoka ko o chimseni nun ko ko ulu kumeta wa binani wa flani keme flani ngona la ko ga ko nyina ko o tarajo fo million kelena o fena te melen ko boyendo nyina hiji konna Arabie Saoudite jamana ulu kona yire ka fo ko mogo ko ni singa chani san bioron dure aleni kalworo ko ulu yera kon fenete na sika hijike kawla dona ka fo ko nyina ma hage munu yamariyale ndo kata hijike malila ko o koni jama dogo yala ko sebe ko sabla ko ulu koni me mogo ba woro aleni bisabani flala kasoro korole ko hage m kon me bo malila ko o koni meta mogo batan saba aleni keme sabani mugan sabala ko o ba waroni kom kon dile flene malma ayere la khafo ko hijide mogo keme shigi aleni bishegi saba ko ulu kon beta jamana ka bulukan ko mun kon ye hijide baduru aleni bishegi ko ulu yere kon fene beta kere chagedaw ulu ka bulukan kawla dona khafo ko sanfla temele ngonna samba fla ani mugan kele aleni samba fla ani mugan konolala ko mogo kon masekata hiji malla ko ka sabo ke coronavirus ale bana charlie o sabula ko hijide munun kon be no ni ulu kon ka wari sarale do kabini samba fla ale ni mugan ale ni samba fla ani mugan kelen kon nala ko ulu kon ka fereke ka u ka war kon dafa war fole kuran kon na ko wa ulu ko fe ma kuran mun kon fene be nata ko ulu kon be se ka u ka war kon di bakuru bala ambal ma woni ke baron ma bulu kada buluka ani je